بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ambe yaw bela jili fu ka awali mando amana ke jiya jamana ka amana ke baro barala maliko no ani maliko kan Pinal TV jabarani sanfɛ aw ka jɛmukan mandi jɛmukan min ni a bɛ sigi aw ye jiya dongo do Pinal TV jabarani kan nan ko ma ko spécial Ramadan na ina fɔ aw b'a kalama cogo min na kunu an ka karamɔgɔba ni o ye Alhaji Mukadam Hamidu Kulubali an n'ale tun bɛ émission in na kunu ni o ye Laylatul Qadri bonya min b'a kɔnɔna na nga kada ka tili bara la ko de don inshallah o de kama ma se ka a bɛɛ lajɛlen lase alhamdulillah o de kosɔn an y'a ɲini a fɛ a ka se ka segin ka bi kɛnɛ in kan bi tuguni an ka se ka content de b'a ɲɛ a sɔnna an bolo a nana kɛnɛ in kan bi o kuma na an ni aw bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ k'a fɔ ni ka dugawu k'a ye alhamdulillah kunu kana émission na bi tuguni ka segin ka na hakila ni diinɛ baara tɛ foyi t'o kɛ alhamdulillah o kuma na an b'a fɔ dante foli min na mashallah hali n'an ma tɔgɔ fɔ aw bɛɛ lajɛlen y'a dɔn ka ban ka d'a kan kunu aw y'a ye jabarani so in sanfɛ ni o de ye Alhaji Mukadam Hamidu Kulubali ye alhamdulillah an b'a fɔ Hamidu ma assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh usasi kori baasi tɛ yen mashallah ala tanu kunu sunkalo tile 13 alhamdulillah an tun bɛ kɛnɛ in kan yan naam bi tuguni n'o ye sunkalo tile 14 ye naam i seginna kana kelen kelen kan tuguni alhamdulillah yaasa an ye baro in bila yɔrɔ min na ka se ka ta yɔrɔ la ni k'a bɛɛ lajɛlen lase maaw ye ka d'a kan an kan ka kuma nafila bonyaw kan an kan ka kuma sarakati bɔ ninnu kan an kan ka kuma yɛrɛ fana Laylatul Qadri su yɛrɛ a bɛ ɲɛnamaya kun jumɛn kama a kɛra kun jumɛn kama ni ka an da don olu la ka wɔlɔsi hadamadenw ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min don in kan ka ɲɛnamaya maaw fɛ maaw kan ka don in labɛn n'a fɔra ko balontan bɛ yen sisan ko nin club in ni nin club in bɛ jouer la maaw b'o heure kelen bɛɛ lajɛlen kɛ jɔlen gidɔrɔndaw ni yɔrɔ wɛrɛw la k'o balo lajɛ supporters n'a fɔra ko balontan yɛrɛ fana bɛ yen stade minnu na dɔw bɛ t'u senw na dɔw b'u ka bolifɛnw ta u bɛ t'u jɔ depuis sɔgɔma fo match heure ka se cogo min na u ka se ka place ɲuman sɔrɔ k'o matchw lajɛ concertw bɛ ten o n'a ɲɔgɔnna caman a tɛna da don olu bɛɛ lajɛlen la mais n'a fɔra ko nin ye don min ye latigɛ su ye don min ni bonya caman b'a kɔnɔna na ka na n jɔ heure 2 heure 3 wali kelen k'a daminɛ 0 heure ka na se 4 heures du matin ou bien 3 heures du matin ma ka wajibiw lamɛn walima kɛ to i ka du yɛrɛ kɔnɔ ka se ka nafila dɔw seli ka zikuru dɔw kɛ ka yafa ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ni ka tila ka Ala ka dɛmɛ ɲini ka dugawu kɛ i yɛrɛ ni silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ye anw man ka dɛsɛ ka o kɛ Alhaji Mukadam Hamidu Kulubali o kuma na an ye wele ka na o de kama an ye babu in bila yɔrɔ min na an ka se ka ta o yɔrɔ la ni ka tɛmɛ n'a ye lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ka se ka faamali sɔrɔ a kan Pinal TV jabarani sanfɛ alhamdulillah summa alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعبادات وجعلنا من العلماء الناصحين الصالحين والصلاة والسلام على سر الوجود ألم الشهود محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه ورضي الله عن الكتب المكتوم المعلوم نفس ولاية وسيرها ومكتومها سيد الناس ولي فاس أبو العباس مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنهم آمين وأرضى وعن جميع الخلفائه وجميع مقدمه وجميع مرديه من سيد أحمد التجاني إلى نفق في سوري وبعد الصلاة والسلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمين الصلاة والسلام عليكم يا أحباب رسول الله الصلاة والسلام عليكم يا أمة رسول الله السلام عليكم ساسي alhamdulillah an nisɔndiyara ni anw fana ka laada ye nin ye anw cogoyaw ye alhamdulillah kira majamuni mun kɛ nɛɛmaba jiginna yan alhamdulillah ala ka hɛrɛw a y'o dayɛlɛ alhamdulillah
ka kira majamuli nam akadi Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah ni mamin nana sisa nam ka Hamidu Kulubali nam nuki ma ko Hamidu Kulubali nam ayi jamu fo aha menaki ma Hamidu bora karsala o karsa bora karsala ini baraw ka ini baraw ki isigli fari bisufi wallahi fari kala ya ibe fenke masi ne tiɲɛ o de kama ali muru nu donna kalwala kalwa mana asa kunci yoro ma ne tiɲɛ bu yɛrɛ bila arab majamuni ne tiɲɛ kira majamuni tanunu la laɲini minnu kɛra kalwa in kɔnɔ ala bɛ se k'a ɲɛ bolo Allahu akbar kɛnɛ ka ye kira majamu nam alhamdulillah rabbil alamin jara ye kira majamuni kɔfɛ ka tila ka salamu bila an faw la ka salamu bila an baw la nam ni ka salamu bila ne yɛrɛ la ne yɛrɛ fana bɛ tila ka salamu segi ma ka ɲini fana ye bɔra ka kira majamuni min kɛ ala ka k'i ma nɔgɔya amina ya rabbi ala ka k'i ma nɔgɔya amin amin ala ka san in kɛ amin aw ka san in amina ka kɛ ya silamɛdenw bɛɛ lajɛlen ka san amina ya rabbi silamɛya k'o jidi amina ya rabbi ni ka kafiriya ya nasi rabbi amin ka n ka jamana basigi amin amin muhammadul mustafa bonya kama amina ya rabbi sɔden ada amin muhammed amin amin i n'a fɔ i b'a kalama cogo min n y'a fɔ kunu an ye jamukan bila yɔrɔ min nam an bɛ fɛ ka jamukan ta yen askei inshallah rabbi inshallah nisɔndiyara kosɛbɛ alhamdulillah n y'o de fɛ yen n ko nin ye an ka cogoya ye arabu kuma dɔnsow b'o fɔ ka zanaw la ko lisanul hali asdaku minal maqali i y'a faamu ne bɛ lamaga min kɛ mɔgɔ bɛ fɛn min fɔ ko a ye nin e ye nin ko ye e nɛn ka kuma fɔta o de bɛ e ka tiɲɛtigiya bange i bɛ ka min fɔ k'a fɔ ko e b'o ko la n'i ka kɛta n'i ka fɔta ma ɲɔgɔn ta dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ e kuma fɔ tiɲɛ tɛ nafigiya b'a la donc anw de ko k'an bɛ ala fɛ an ko k'an bɛ ala sɔrɔ ni ala kɛra tɛ yan ala tɛ sɔrɔ ni ala kɛra tɛ o donc ala fɛnɛ ye ɲuman min kan ye n'anw k'an bɛ ala ka ɲuman barikada an tɛ se donc ala kɛra nana ni min ye ala kɛra fɛnɛ tɛ se ka foyi ka barika d'an bolo alhamdulillah o kɔfɛ an karamɔgɔ an ka sababu ɲumanw ka se ka se ala kɛra ma n'o belebele dɔ ye Cheikh Tidiane ye ka foli da la ka foli da an ka karamɔgɔw ma ni an ka laada ye n'an bɛ don an ka kuma la maa bɛɛ lajɛlen ni ka bɛɛ n'a ka modèle de don modèle min cachet min sigilen ma anw kan o de ye Tijaniya ye donc alhamdulillah mais an bɛɛ lajɛlen silamɛ de ye an bɛɛ lajɛlen ye sunna de ye an bɛɛ sunna de ye n'a fɔra ko sunna dɔrɔn o de ye maa min ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah i ka seli farida duuru jɔ ka tila ka sunkalo sun ni kɛnɛma don ka bɔ yen nɔ tuguni ka tila ka i ka hiji kɛ ka jaga bɔ n'a se bɛ maa min n'a se kɛli ye donc a bɛ fɔ nin ma ko kira ka sunna a tɔw ye bolofara de ye i y'a fɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ n'a ka masarabu don ka se ka se ala ma donc ala ye min ka an garizɛgɛ k'an kɛrɛnkɛrɛn ni min ye o Tijanɛ ye ka foli k'o la sinon an dama sunkalo t'a d'a ma an dama kalo t'a d'a ma an bɛ kaloba min kɔnɔ nin ye ala kira ye isara k'a manton bɛɛ ye a ka nɛɛma n'a ka bonya k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔngɔn fa k'i ka mɔbili fa walima ni donitala min bolo k'a fa fo ka tila ka taa k'a tɔ to o de ye nin donc bonisi de don i b'a fɔ kunu an ye kuma bila babu min na mais e ka kuma in hakili jigin karamɔgɔ Seyidu a ka kuma in na a ko a ye dugulen ye ne ye kuma min fɛ an bɔlen kunu a ye isara kan ye ka hakili lajigin n ko si ye dugulen ye bari sabula da kan e nana fɔ ko ni karamɔgɔw tilal'u ka kaliwaw la ko u bɛ ala majamu min kɛ ne dugulen tɛ maa si tɛ se ka nin dɔn dɛ alhamdulillah ala ka ne sababa bɛn bijahi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ɲininkali ye min ye n'o ye alibi lailatul qadri ye ni nin ye ko yɛrɛ ye aw ko k'anw bɛ fɔ foli t'anw ye foli y'aw de ta ye wa ma ala rasulun ila al-balaghul mubin foyi tɛ ciden ma fo n'a bɔra ci la seli ma donc dɔnniba tɛ n'i ye dɔnni kalan ala ka diinɛ la fɛn fɛn bɛ kan dɔrɔn k'a lase kɔnɔjɛya la sinon ala b'i ɲininka a la dɛ i y'a faamu ala b'i ɲininka a la ala kɛra a taara ka fɛn minnu to yen nɔ a ka tiɲɛ la belebeleba o ye dɔnni de ye donc n'i y'a sɔrɔ khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu aw la maa la sɔn hɛrɛma ye maa hɛrɛma ye jɔn ye min ye ala ka kuranɛ in kalan k'a dɔn ala ka diinɛ kalan k'a dɔn ka tila k'a lase mɔgɔw ma donc aw bɛ ka anw de ka baara nɔgɔya anw ma donc aw de bɛ ka an ka baara nɔgɔya ma foli belebeleba b'a aw de ye ka aw fo ka barika da wa ɲiyɔrɔ sɔrɔba de b'aw ta in na nimisa tɛ fɛn fɛn la ɲiyɔrɔ sɔrɔba de b'a la nin bɛ aw ka nin baara in bɛ don jihadi hukumu de kɔnɔna la i y'a faamu nin ye jihadi baara de ye foyi ka n'i salaya nin na wa i cɛsiri nin na sini don nataw la i tɛ foyi ye ni hɛrɛ tɛ ala k'an jidi alhamdulillah n'o ye lailatul qadri an bɛ segin ka na an ka thème nɔfɛ nin kalo in kunu an ye kuma dɔ datigɛ mais an ma sɔn ka don kuma in kɔnɔ n'o o ye ala ka nabi ɲumanba dɔ ye n'o ye Sam'ul Ghazi ye ale an y'a fɔ ko lailatul qadri khayru min alfi shahrin ko lailatul qadri su kelen k'a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan a sɔrɔla cogo di a sabu ye jumɛn ye a sabu ye min ye
an yo de fo ngo ala kira de tola avec ka ni cheba yin ka ka kuma ka na kade ka jihadi ke chogola kade anye conclusion ke dora ka daw ma chien kele ngaye kalo ba kelenge abeka ay sam ba kelenge abeka jihadi ke ya fam adon o jihadi ay kalo ba kelenge wala sa abeka jihadi ke alai an tola kuma de la ka fo ngaye kalo ba kelenge abeka jihadi ke alai donc abe soubela jelen ni soubela jelen ke nafla la abe kla ka kle mu me bela jelen ga sunendo abe jihadi fenela mais ni cheba yere o be soro la chogodi kila da dona ni kuma bela ka wala wala ye kisa numbe no nurul anwarul muhammadiya konala yusuf nabahani ga kitabu konala ni kuma ka bela jelen da falen bo konala alhamdulillah kun fe kuma te kama ka do foti no alhamdulillah cheba yi atola ala kun y'a kɛ ala ka nabi ɲuman dɔ ye ala ye fanga d'a ma ka tila ka dɔnni d'a ma ka kabako d'a ma farikolo kun ka girin ka tila ka fanga caman k'a la a cɛsirilen don ala bato fɛnɛ la ale y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛn nin cogo de ma a ye kafiriw jahadi nin cogo la u nana dɛsɛ a la ka dɛsɛ a la ko f'an ka fɛɛrɛ tigɛ nin cɛ in na u ko bɛna fɛɛrɛ jumɛn tigɛ cɛ la u bɛna fɛɛrɛ min tigɛ a la u ye fɛn fɛn na bɛn a kama u dɛsɛla la u nana ko dɔn cɛ a ka gindo n'a ka fɛɛrɛ y'a muso de ye u nana sira fara ka sa muso de fɛ yen nɔ ka muso in su k'a bila cɛ la muso ko ayi k'ale cɛ na bɛ ale b'a cɛ fɛ donc u y'u sen do k'u bolo don muso ma sɔn u nana ka muso la nata ka sanu ka wari caman bila a ye a yɛrɛ ma nata a mɛ fɛn min a ma miiri k'a bɛ min ɲɔgɔnna sɔrɔ ko ne muso ye cɛ janfa ka d'u ma n'o kɛla dɔrɔn ko olu bɛ muso in u b'a furu u ka masakɛ den ma u bɛ tila ka a bɛ kɛ masakɛ muso u bɛ tila ka sanu ni étage ni fɛnw d'a ma o kɛlen min kɛ muso in a nana k'a fɔ cɛ ɲɛna a ko n cɛ ko e ye cɛ farin dɛ cɛ ko i muso kelen k'o f'i ye so kɔnɔ o ni sisan ko ye dɛ cɛ ko a tɛ ko ne kɔni ne ye cɛ farin yɛrɛ de ko mais ne tɛ mɔgɔw ka cɛ farin ne ye ala ka cɛ farin de ye i y'a faamu parce que n ka farinya n b'a kɛ ala de nɔfɛ donc ni misaliya bɛ silamɛw la ala kira ka sabɔ ni ne kun misaliya fɛnɛ b'o la ruhama baynakum u ka nɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais ashidaw alal kufari u ka gɛrɛ kafiriw kan ashidaw alal kufari wa ruhamaw bainakum i y'a faamu ni u fɛnɛ tara'ahum ruka'an sujada ni u ye u ka gɛrɛ kafiriw kan o ye gɛlɛya dan ye o ye ala ka cɛba bɛɛ ye silamɛ o silamɛ ne dusukun b'i la ala ko nɔrɔ b'i la ala ɲɛsiranɲɛ b'i la i bɛ taa sɔrɔ maa maa e ɲɛ tɛ sisi fiyewu fo ni maa min ko k'a bɛ ala ka sariya dɔ tiɲɛ donc sahaba ala kira tun bɛ ten nin nɔ a tun tɛ tɔɔrɔ foyi la ka dimi fosi la i tun bɛ fɛn bɛɛ kɛ kira la a tɛ fɛn ma mais ni sela ala ma de sa o ye sela ala kira ma donc ala ka nin jɔnba ninnu tun bɛ ten ale ka waati fɛnɛ bɛɛ la jahila ni fasiga ma u bana ala ko ma donc ale fɛnɛ ka tɔɔrɔ a ko a muso ma ale ka cɛfarinya bɛ kɛ ala ko ni ala kira ko de kan i y'a faamu ashidaw alal kufari silamɛ ɲuman bɛɛ dusukun bɛ ten cogo la ala an bɛ waati min na bi n'an tɛ nin waati ninnu na n'an y'a ko ye an bɛ tɔɔrɔ a kow la i y'a faamu zalika ad'afal iman an ka ko an dusukun na o de y'an ka limaniya dan ye i b'a fɔ ala kira y'o fɔ an ye cogo min na donc ale ta wagati a se tun b'a ye ka jadi ka a wulila ka kafiriw kɛlɛ ka kafiriya kɛlɛ u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o dɛsɛ la o ye seli muso ma muso y'a nɛgɛ k'a nɛgɛ a ko awɔ ne ye cɛfarin ye mais ne ye ala ka cɛfarin ye a ko n'i ma ne dɔn ne muso ne ye ala ka waliyu de ye ana waliyun min awliya'illah ne ye waliyu de ye min ye ala ka waliyu dɔ ye gindo bɛ ne ni ala ni ɲɔgɔn cɛ i y'a faamu wa n bɛ ka kɛlɛ in kɛ ala de jati kosɔn i y'a faamu n'i bɛ jɛ kɛ mɔgɔ fɛ jɛ ka ala kama n'i bɛ ba mɔgɔ la ba la ala kama i y'a faamu donc a ko bon ne ka kɛlɛ in bɛ k'a kɛ ala kama muso ko a ma ko bon mun bɛ se ka se e la ne y'a ye i kɛlɛ man di dɛ i y'a faamu parce que kafiriw n'u ye fɛn fɛn k'a la i y'a faamu muso y'a dalen to fɔlɔ sɔnɔgɔ la k'a lajɛ wari ninnu ni fɛn ninnu o diyara muso ye jurukisɛ kɛ k'a siri a wulila a ye jurukisɛ kɛ ka wari ninnu siri ayi muso ye jurukisɛ de kɛ ka cɛ dalen siri wari minnu di ko fɔlɔ a ye wari jala a ye kojugu donc yan'a ka cɛ yɛrɛ fɛn fɔlɔ a tola ɲininkali la cɛ t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a kɔnɔ quoi donc a ye jurukisɛ ninnu kɛ ka cɛ sen siri k'a bolo siri cɛ wulila ka bɔ sunɔgɔ la cɛ ko k'e siri mun na ko n yɛrɛ lajɛ parce que i ye cɛfarin ye i ka baro la i yɛrɛ ko k'e ye cɛfarin ye donc n bɛna lajɛ n'o y'a sɔrɔ i ka cɛfarinya la i bɛ se ka nin bɔ ɲɔgɔn na cɛ y'a lamaga dɔrɔn gindo banna a la cɛ y'a lamaga dɔrɔn jurukisɛ bɛɛ tigɛla gindo banna ala cɛ a y'a lamaga dɔrɔn a bɛɛ tigɛla o kɛlen muso dabali banna o y'a sɔrɔ kafiriw dɛnnen bɛ kɛrɛfɛ a ko baara ma ɲa donc u taara a tilala dugu jɛlen tuguni muso tilala k'a to sunɔgɔ la ka jɔlɔkɔ kɛ k'a siri ka ja muso kɛlen k'a siri ka ja a wulilen ka bɔ sunɔgɔ la a ko man shaddani jɔn de ye gɛlɛya kɛ ne ka tan falama ayqaza kuma min na a wulila ka bɔ sunɔgɔ la a ko man shaddani jɔn de ye ne siri tan muso ko ne de ye siri
nya ke pour que ki jarabi ki lajɛ no ya sɔrɔ e cɛ farin ye juru tigɛ cogo min na e cɛw ka cɛ n b'a dɔn nin fɛnɛ i bɛ se ka nin tigɛ o muso ma ne dunun dɔw bɛ fɔ e kunna ne y'a bɛɛ lajɛlen dɔn n ka cɛ i faga fɛn de don i y'a faamu donc a y'a lamaga min kɛ gindo bana ala cɛ a y'a lamaga k'ala tɔgɔ fɔ ala ye jɔlɔkɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ jɔlɔkɔ bɛɛ ɲɔgɔn bila jɔlɔkɔ tigɛlen ka bɔ yɔrɔ muso dabali banna muso y'a yɛrɛ ɲininka ko kuma ne cɛ sa o don so muso y'a bila a ka kɛlɛkɛminɛnw na musow ka kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ bɛ yen nɔ a tɛ labɛn min kɛ sufɛ a datɔ la a y'o labɛnw kɛ ka so kasaw ja a yɛrɛ k'a labɛn o cogo la ni an ka jamana lajɛ cɛfarin bɛ na musow ka janfa de y'a labɛn donc ala k'an kisi wara akulu azimun azimatun wa muso de fɛnɛ y'a bɛɛ muso de bɛ waliyu bange muso de bɛ kutubu bange muso de bɛ dɔnnibaa bange muso de bɛ alimamuw bange muso de bɛ faamaw bange wa muso de bɛ zonw bange i y'a faamu muso de bɛ binganikɛlaw bange muso de bɛ tiɲɛnikɛlaw bange ne muso ɲɛna ka ban dɔrɔn diɲɛ yɛrɛ de ɲɛna musow olu de bɛ den choisi nin den modèle de ka di k'a ka ɲi an b'an profiter k'an baw fo nin yɔrɔ la u k'a dɔn sunkalo y'u ka cɛsiri ala kɛra b'a fɔ a ka kumakan na ko ni muso o muso sunkalo kɔnɔ e y'i cɛ diɲɛ ɲini ka se k'a bonya ka barika ɲini ka sɔrɔ u tobi ka d'a ma fo ala ka musoba 2 ka jɔyɔrɔ k'o d'e ma ala bɛ Asiya ka baraji a ye bato min kɛ baraji la ala b'o sɛbɛn ye i y'a faamu a bɛ nin di i ma i y'a faamu ala o Firawuna muso a bɛ tila ka an ba Mariyama min ye ala jɔnba muso ye Seyidina Isa ba o ka baraji ala bɛ tila k'o fɛnɛ ta k'a d'i ma tuguni sunkalo kɔnɔna la donc muso k'u cɛsiri furu bonyani la sunkalo kɔnɔna et surtout sunkalo in kɔnɔna la sukuru tobiw la ka cɛw ladon u bɛ sɛgɛn min kɛ ka wuliki min kɛ ka cɛsiri min kɛ nin bɛɛ lajɛlen y'a dama koba de mais a kana kɛ u k'u jija u kana kɛ Sam'unul Ghazi o muso ɲɔgɔnna ye nata diɲɛ nata kɔsɔn min fɛn min se t'i cɛ k'o da kun walima ka nata fɛn dɔ la fɛn min t'i bolo aghna nasa man ghana bi nafsi aw la maa nafolotigi jɔn ye maa min n'a kunna n'a a yɛrɛ kun ye donc i bɛ lahala min kɔnɔ kunu o ye donc ale muso in ma kunu a cɛ de a cɛ ka lahala ma kunu ye ala kun kelen bɛ ka aridinɛ la sagoya a ma kunu ye ala ye nin cɛ ka farinya ye ani nin jɔyɔrɔba in na sagoya a ma kunu ye a natala ninnu ka diɲɛ nafolo n'a ka jɔyɔrɔ de kama a filɛ ka cɛ janfa a ye cɛ ɲininka ko kuma ko mun bɛ se k'i minɛ cɛ ko foyi tɛ se ka ne siri ɲɛnamaya kɔnɔna la fo n'a bɔra ne kunsigi na dɔnniba dɔw ko kunsigi 7 kun b'a la o kunsigi 7 n'a bɛ taama la dɔw ko 3 k'a bɛ fofo a nɔfɛ sufi de don kunsigi 3 in ou bien 7 in a bɛ fofo a nɔfɛ donc o kunsigi ja ko n'i y'o de tigɛ k'a kɛ k'a bolo siri o de bɛ se k'ale minɛ donc muso y'a to sunɔgɔ la ka kunsigi in tigɛ k'a bolo siri a wulila yɔrɔ min na a y'a lamaga ko jɔn ye ne siri man shaddani jɔn ye n siri muso ko ne de don a ko k'i ye siri mun na ko n y'a kɛ ko k'e jarabi de ye a ko ne muso ko bi ta in tɛ jarabi de ye e ye ne ɲininka gundo la n y'a ɲɛf'i ye e filɛ k'o de kɛ ka ne minɛ tan nɔ a ko k'a b'a lamaga cogo cogo a ma se ka tigɛ muso ko k'i ye cɛ ye k'i t'a lajɛ bɛ se ka tigɛ a ye fɛn bɛɛ kɛ jaja a ye tiɲɛ fɔ muso ye a ma se ka tigɛ ja kafiru dannen bɛ kɛrɛfɛ kafiru muso bɔra yɔrɔ min na ka taa f'u ye ko n y'a ka cɛ minɛ bi k'a ye n'a ta o yɔrɔ bɛɛ u nana cɛ minɛ ka taa n'a ye u ka dugu kɔnɔna la ka taa fɛti dɔ organiser ko bi kɔni e ye tɔɔrɔ min d'an kan an b'a bɛɛ dimi bɔ an na bi u nana siri u ka soba u ka palais o pied belebeleba la maa dɔw bɛ na olu bɛ na dɔn kɛ u ko k'i ko jɛnɛya min tɛ kɛ u bɛ na ka cɛw bɛ na musow ɲini a dalen ɲɛkɔrɔ an filɛ k'a kɛ nin u ko k'i ko gulɔ min tɛ min i ye maaw faga o min nɔfɛ an filɛ ka na gulɔ min u bɛ na gulɔ min fo bɛ dɔ sɔrɔ a kunkolo kan ka tiɲɛni kɛ ka ɲagalabɔ ka fɛn bɛɛ k'a la dɔ b'i pan e de ye ne fa faga o bɛ pan ka na a lajɛ tan nɔ n fa fagalen n y'a sɔrɔ n fa ɲɛ ci la mɛ n fa dimi bɔ o b'a bolo turu a ɲɛ kɔnɔna la ka ɲɛkisɛ kelen bɔ ala ka jɔn b'u bolo tan nɔ dɔ b'a fɔ ko ko kuma i ko e de ye ne fa faga i y'a faamu n fa fagalen ni kun b'a la o bɛ na k'a tulo kelen tigɛ dɔw y'a daburu tigɛ k'a lajaba k'a to a sirilen bɛ ten nɔ pied in na a tolen b'o la a bɛ kamana gan na fo ala nana su ko tuma min na su kolen jaja ala mɔgɔ b'a wele b'aw la dugukila fɛ de heure dɔw bɛ yen nɔ o ye dɔw jaabi waati ye dɛ dɔw wajibi don a bɛ su kɔnɔna la an bɛnkɛ karamɔgɔ Bayini Sise o kolo kan olu bɛ nin yɔrɔ in dɔn i y'a faamu Cheikhana Muhamadu Mundiri Baba Darame olu bɛ nin yɔrɔ dɔn an karamɔgɔ Kawuseku ani karamɔgɔ Seyidu Jalo olu bɛ nin yɔrɔ in dɔn u bɛ nin waati in dɔn mais sunkalo in na n'an tɛ bɔ kuma la fɛ an b'an profiter an bɛ tila ka fayida dɔw d'a ma n'a kɛ ni min y'a kɛ i b'a ye alhamdulilayi u ye nin bɛɛ da cɛ kan u nana sɔnɔgɔw falen u ka manamana ko ni gulɔw la u dɛsɛla sa i b'a dɔn n'i kɔni y'i fa gulɔ la k'i fa dumuni sogo ni fɛn kirikaraw la i dɛsɛlen u y'u da sisan nɔ u sɔnɔgɔla u sɔnɔgɔlen cɛ in tolen nɔ
do kilala o ye ala jonga baray ale ka nafla a deliku a wulola ala yɛrɛ b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko maa minnu wallazina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna allaha lama al muhsinina ko ni maa minnu ye jihadi kɛ ale ala nɔfɛ k'ale ala b'u kana k'a bila a ka siratigɛ tilennen kan ala b'u ni sababa bɛɛ i y'a faamu nka ala faralen bɛ ɲumankɛlaw de kan nin ka baara kun ye ɲuman de ye kalo 1000 a bɛ su bɛɛ la a bɛ tile bɛɛ kɛ jihadi la ka su kɛ nafila seli la tile fana a sunnen don tuguni donc an filɛ k'o ala jɔn janfa ka n'a minɛ k'a kɛ tan donc o kelen min kɛ a wulila ko ala dɔ bɛ se ala bɛ jigin ka na fɔ sankolo la man zal lizi yatulubuni fanatulubuhu i y'a faamu jɔn de bɛ ne ɲini sisan ni ɛrɛ la ne ala yɛrɛ fana k'o ɲini mɔgɔ bɛ jɔn de la sisan nɔ ne k'o tigi jaabi i y'a faamu jɔn de ye sɔnɔgɔ to nin wagati in na ka ne ala wele n k'o tigi jaabi mais o b'a sɔrɔ caman ka dugu jɛlen don i y'a faamu o kelen a ye ala wele o yɔrɔ bɛɛ ala y'a fɔ a ɲɛna ilhamu kɔnɔna la a ka gɛnɛ kɔnɔna la ko mun ka d'a ye nin waati in na a ko min ka d'ale ye ale ma fa ka bato la ala k'ale sinpo sigi a ma ka fanga d'a ma min ka bon ni kɔrɔlen ala ka ɲɛw n'a fariw dafa d'a ma ka se d'a ma ale ka ninnu kɛlɛ ta ninnu bɛɛ dalen bɛ sunɔgɔ la ala ko ko n y'o k'i ye ka tila ka fɛn wɛrɛ k'i ye min to o ye tuguni i y'a faamu ala y'o min d'a ma ala y'o d'a ma yɔrɔ min a kulela ka pɛrɛnɛ ala tɔgɔ ye k'a lamaga ni jɔlɔkɔ ye i y'a faamu kunsigi ninnu bɛɛ poyi la ka falen u nɔ la fanga tun t'a la o bɛɛ seginna a nɔ la so in bɛɛ karila ka bin kafiri ninnu kan k'a bɛɛ faga muso yɛrɛ tun b'o la fɛn binn'o kan k'o bɛɛ faga yen nɔ o de wulila tuguni a tilala ka kalo 1000 wɛrɛ de kɛ tuguni a bɛ ka jihadi kɛ tuguni kafiri tɔw k'u jihadi ten cogo la ala kɛra de ye nin kuma fɔ a ka sahabaw ye nin fɔlen ye sahabaw ye sahabaw de ko kuma an bɛ nin ɲɔgɔnna ɲuman sɔrɔ ɲuman kɛ cogo di an kun ye kuma datigɛ kunu nka bi an ye kisa in k'an profiter k'a fɔ mɔgɔw ye Lailatul Qadri yɛrɛ a dila sura in kuturu dila sababu min kama a sababu nuzulu de ye nin ye hali n'an ka tafsir kuranɛ lajɛ i b'a sɔrɔ a b'a la tan nɔ donc o kɛlen min kɛ nabi ɲuman de kun don o kɛlen min kɛ ala sɔrɔla ka kira y'a kunkolo biri a t'a dɔn ala dun fana y'a fɔ ko ala kira a t'a la maloya fewu ala tɛ ala kira maloya a ka mantow na maloya donc mantow tora nin kunnasiri la nin bɛ kɛ cogo di ninnu ka jɔyɔrɔ ka taa wuli lahara an ka wuli an bɛ mun sɔrɔ an b'a kɛ cogo di donc o kɛlen ala ye mɛlɛkɛ bila ka jigin ka na nin fɔ ala kira suran kuturu k'a daminɛ i b'a fɔ kunu an da sela a ma cogo min na mais fasamancɛ mun b'a kɔnɔna la an kan k'an cɛsiri olu la nafilaw la an y'o de fɔ aw ye k'a fɔ ko ne mɔgɔ min ye jihadi kɛ ala nɔfɛ ala fɔ ala k'i kana k'i bila a ka siratigɛ tilennen kan donc nin su ye jihadi su fɛnɛ ye ka jihadi kɛ ni bolola nafolo ye fɛn ɲuman a ka d'an bɛɛ ye mais diya ko i k'a bɔ i k'a don ala ko la i ka ɲumanya dɔ kɛ n'a ye n'i ye ɲuman kɛ n'a ye ala bɛ taa sara ye i y'a faamu i ka sinjitigiw ka n'a don i ka nafilaw caman k'a don i ka sarakati caman bɔ a don i ka ɲumanya caman kɛ a don o de la i bɛ se ka a fɔla ko fɛn min b'a la n'o o fɔla sahabaw ye k'o hakili sigi n'o hakili kun wulila k'a fɔ ko nin cɛba in ye nin baara kɛ ala ko kira manton aw tɛ nabi ɲuman ye dɛ aw tɛ kira ye dɛ mais fo n ka aw fɛrɛ bɔ ni fɛn ma di nabi ɲumanw ni kiraw ma n b'o da aw ma jɔn kosɔn n'o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ala kɛra ni jɔn ye kelen sallallahu alaihi wasallam afdalu anbiyaika nabi ɲuman min ka fisa nabi ɲuman bɛɛ o de ala kɛra wa akramul asfiyaika maa ma se kɛrɛnkɛrɛnna ale ka kɛrɛnkɛrɛnnen aw ka bon ka tɛmɛ bɛɛ kan wa imami awliyaika ala ɲɛsɛnba bɛɛ lajɛlen ka imam de ala kɛra kira bɛɛ ka imam don waliw bɛɛ lajɛlen ka imam don wa habibi rabbil alamina dale masa o yɛrɛ ka jarabi o kanuba de ye ala kɛra ye sallallahu alaihi wasallam wa shahidil mursalina ciden bɛɛ lajɛlen ka seereya olu y'u ka seereya minɛ ala de bolo misaku la k'a fɔ n'u tilenna ala kira ta bɛnna u b'u ta bila ka tugu ala kira kɔ ala ye nin bonya bɛɛ di ala kira de ma mais bi akramul rusul kunna akramal umami ala kira fɛnɛ y'a bɛɛ ta k'a d'a mantow ma ala y'a bɛɛ di ala kira ma ala kira y'a bɛɛ di a mantow ma ko in ye ala kira de ta ye Allahu muhti wa ana al-qasimu ala de b'a di aw ma garizigɛw jɔyɔrɔ n'aw ka si n'aw ka ko mais ni muhamadu de b'a tila danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ala kira ka ɲiyɔrɔ tilali sɔn ala kira ka sɔnni o ni maa wɛrɛ ka sɔnni tɛ kelen ye dɛ ala ye min di ala kira ma a m'o ɲɔgɔn di kira wɛrɛ ma ala kira ka min di kira manto ma a m'o ɲɔgɔn di manto wɛrɛ fɛnɛ ma a fi rusuli man bil hashimi yushabbahu cidenw lajɛ min b'a fɔ ko ala kira ɲɔgɔn a tɛ yen rasulul karimun ma asakhatu rabbu ala kira ye nabi ɲumanba de a ma don a daba ma gasi la se kɔnɔ uidu li ahwalil qiyamati hubbahu Cheikh Fasaji y'o de fɔ ko lahara jɔ don ale jigi t'a ka sun a jigi t'a ka seli ka jigi t'a ka nin bato ni fɛnba bɛɛ kan mais ala kira yɛrɛ kanu min b'ale la ale jigi b'o de kan
donc man ata rasulun faqad ata Allah ne maa min i ye alakira labato ka tugu a kɔ o ye e kelen ka tugu ala de kɔ donc dan tɛ alakira la faut que ka tugu alakira kɔ alakira de ye isara kan ye ne nin su in ye donc ka a manto su an ka saraka caman bɔ a don na saraka in bɛ falen min na alakira y'o fɔ an ye an ka ɲumanya caman k'a don na an ka sɔnɔgɔw to yen an ka wuli ka nafilaw kɛ ka su ɲɛnamaya ni nafilaw ye n b'a dɔn nafila dɔw bɛ yen nɔ hali ni alakira yɛrɛ ka nafila dɔ ye nafila dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔ k'u cɛsiri alakira tun bɛ si a ɲɛna ka ala bato fɔ an ba ayisatu ko a ma ko yalima ala m'a fɔ e de ye ma quoi inna fata'ana laka fata'an mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yu'tima ni'amatahu alayka wa yahdi alayka صراط المستقيم وينصرك الله نصر العظيم وينصرك الله نصر العزيزا yalama ala ma nin fɔ e de ye ma wa k'a fɔ ko an ye dayɛlɛnni kɛ ye ka bonya kɛ ye ka fɛn bɛɛ kɛ ye ka karamako ni fɛn bɛɛ kɛ e ye nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ e bɛ ka tila ka si e ɲɛna fo ka i sentɛgɛ funu nafila la tuguni ala kɛra ko an ba Ayisa ma ko afa akuna abdan shakura o kuma i t'a to ne ka kɛ jɔn ye jɔn min bɛ kɛ ala barika daba ya a to n ka kɛ jɔn ye tiɲɛ don n garanti la k'a fɔ ko n ye jurumu min kɛ ko ala yafalo ma n bɛna min fɛnɛ kɛ ala yafalo ma ala kɛra ma jurumu kɛ o mais k'a fɔ ko adamaden yɛrɛ sɔrɔla k'e ye adamaden ye ka ban ala ka kɛ ye o ye jurumu dɔ de ye o ye jurumu dɔ ye i y'a faamu o y'a dama kuma ye karamɔgɔ Sayidu ninnu bɛ nin yɔrɔ in kuma si dɔn kosɛbɛ n'i ko k'i bɛ don nin kɔnɔ o ye donnen ye sufɛw ka kuma wɛrɛ kɔnɔna la ala k'an ni sababa bɛn komi an bɛ babu min na an tɛ se ka sira fara ka taa yen nɔ mais ni bonya bɛɛ kɛla ala kɛra ye nin donba ninnu ala kɛra ma tulonkɛ a la donc ala kɛra de y'an ka dugalen ye i y'a faamu laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmil akhir wa zakara allahu kaseera ala kɛra de wasala dugalen ye an ye an k'a ladige an ka fɛn bɛɛ lajɛlen na donc na nin ko in ale de ye imam ale de y'a yira k'a fɔ ko don ka bon ale y'a yira k'a fɔ k'a saraka tɛ bɔ ni don wɛrɛ saraka bɔ tɛ kelen ye a nafila ni don wɛrɛ nafilaw tɛ kelen ye a ɲuman kɛ ni don wɛrɛ ɲuman kɛ tɛ kelen ye an kan k'an jija ka saraka caman bɔ a kɔnɔna la an kan k'an jija ka ɲuman caman k'a kɔnɔ la an k'an jija ka nafila caman k'a kɔnɔ la an b'an profiter ka nafila dɔ fɔ mɔgɔw ye o nafila ni maa min y'a seri i ka mɔgɔ dogolen n'a kɛnɛ ka taa la dilanna dɛ nin su ninnu na nin nafila kɛrɛnkɛrɛnnen kosɛbɛ ala jɔnw kumana kan i y'a faamu jɔ fɔlɔfɔlɔ i bɛ jija i bɛ i bɛ fatiha kalan siɲɛ kelen ni alifatiha kalan siɲɛ kelen i bɛ kulu huwa Allahu i b'a kalan siɲɛ 10 jɔ filanan i bɛ fatiha kalan siɲɛ kelen i bɛ kulu huwa Allahu i b'a kalan siɲɛ 20 jɔ sabanan i bɛ alifatiha kalan siɲɛ kelen i bɛ kulu huwa Allahu i b'a kalan siɲɛ 30 jɔ naaninan i bɛ alifatiha kalan siɲɛ kelen i bɛ kulu huwa Allahu i b'a kalan siɲɛ 40 donc ni siɲɛ a bɛ bɛn siɲɛ 100 ma ni siɲɛ 100 maa min ye nin seli tilala k'i tɛgɛ kɔrɔta k'i ka dugawu fɔ ala ye fɛn fɛn fɔ ala ye n'a fila bɛɛ lajɛlen bɛ jɔ ko 4 awɔ salam bilako 2 n'i ye nin kɛ i tɛ wuli fewu ka bɔ a yɔrɔ la i tɛgɛ kɔrɔtalen ka min fɔ ala ye kulu alaw siɲɛ 40 ma kulu alaw bɛ bɛn kulu alaw siɲɛ 100 de ma awɔ parce que jɔko fɔlɔ la e bɛ 10 kɛ n'i ye filanan kɛ o ye 20 ye o tɛ 30 ye sabanan ye 30 o ye 60 ye naaninan i bɛ 40 kɛ donc a bɛ bɛn 100 ma donc ni kulu alaw siɲɛ 100 in gindo ba b'a la n'i y'a kɛ kulu alaw siɲɛ 1 pe o bɛ bɛn kuranɛ jiginko 1 de ma astafurla a kalanko siɲɛ 3 o bɛ bɛn kuranɛ jiginko 1 ma awɔ bi ne yati ala kɛra ye min fɔ a la i y'a faamu i b'a siri ŋaniya la ala kɛra ye fɛn min fɔ a la i y'a faamu donc ni i y'o kɛ kulu alaw siɲɛ 3 a bɛ bɛn kuranɛ jiginni ma bon ni e maa min n'i y'o kalan siɲɛ 100 e kuranɛ sɔrɔ siɲɛ joli Lailatul Qadri kɔnɔ e kuranɛ sɔrɔ siɲɛ joli sura in ye kabako suranba depuis a daminɛ n'i ko ala yɛrɛ jamu ala tɔgɔ ye tɔgɔ kelen pe ye o ye Alahu ye kamanagan masa mais n'i bɛ fɛ ka ala yɛrɛ jamu dɔn o de ye kulu huwa Allahu ye awɔ suratul ikhlas ala jamu yɛrɛ de y'o ye parce que k'a daminɛ a laban fo ka taa ban kiiri t'a kɔnɔ i y'a faamu kisa t'a kɔnɔ ala tɛ ka c'est-à-dire adresselen tɛ nabi ɲuman fosi ka foyi la a ma adressé nabi ɲuman ka ko la a ma adressé an ka bato dɔ kɛcogo la a ma adressé fosi la fo ala yɛrɛ kelen pe ka ala ni danfɛn fosi ma jɛ ala ka kɛlɛbantiya dɔrɔn arijinɛ ko kuma t'a kɔnɔ jahanama ko kuma t'a kɔnɔ a bɛɛ ye ala bɛ ka kuma a yɛrɛ de kan a bɛɛ ye ala yɛrɛ kelen pe de ye ka d'a kan jiginna cogo min fana a jiginna cogo waati min na waati min na u bɛ ka kira lajaba
kosɛbɛ ka yira ka fɔ olu ka bolo ka ca kosɛbɛ zira bɛ olu ka bolo dɔ ye kosɛbɛ dɛngɛ y'u ka bolo dɔ ye kosɛbɛ ka bolo yira ka yira n'olu y'u ka bolo wele fɛn o fɛn mun na hali sanji la sisan sanji bɛ jigin kira bɛ k'a ka ala min kofɔ ka ala bɛ k'a ka ala yira kosɛbɛ waati la ni kulalaw jigira aw yɛrɛ b'a kosɛbɛ ni ala ka da kongo ne nin ye ala jamu ye wala ala b'i jaabi a bɛ jaabi ni ala ka da kongo ne nin ye ala b'i jaabi donc i b'i cɛsiri n'i ye nin kɛ mais maa ɲumanw bɛ kɛcogo nafila dɔ seliya kɔnɔna la o fana ye nin kuluwalaw kelen ye an karamɔgɔ n'o ye fadilatu Cheikhana Muhamadu Mudiri Baba Darame ale ye nin nafila in fɔ n ye k'an k'an jija an k'a seli don bɛɛ lajɛlen na ko ala kira y'a di a binakɛ ma n'o ye Abasi ye nafila in zahiru b'a la batinu b'a la sunkalo in bonya kosɔn an bɛna gundo fɔ donc nafila la an k'a kɛ ni maa min y'a sɔrɔ si kɔnɔ siɲɛ kelen pe wallahi garanti dɔ ka se i ma garanti do k'i ka diɲɛ ɲa k'i ka lahara ɲa o fana bɛ seli nin seli cogo la mais différence dɔ b'a cɛ an bɛ salatu tasbih min dɔn kɔrɔlen na an b'o kɛ i b'a ani ni fara ɲɔgɔn kan i b'a fara ɲɔgɔn kan cogo di ni i jɔ n'i ko ko Allahu akbar i bɛ jɔ ko 4 don salam bila ko 2 n'i ko ko Allahu akbar ni fatiha kalan ka ban subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar o de tɛ tasbih kɔrɔlen an b'a dɔn cogo min na i b'o kalan siɲɛ 15 seli yɛrɛ lamaga alamatu bɛɛ lajɛlen na i b'a kɛ tan o tɛ yan mais zena ta i t'a kɛ ten kɛcogo la n ye nafila min fɔ i bɛna o de don a la o bɛ don a la cogo di n'i ko ko Allahu akbar n'i ye fatiha kalan k'o ban ni fatiha banna i bɛna ka kulu walaw kalan siɲɛ 10 ni kulu walaw kalan siɲɛ 10 i jɔlen subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim dɔw t'o fara kan dɔw bɛ da Allahu akbar ma n'i y'a kɛ ten a ka ɲi donc i bɛna ka na o kɛ siɲɛ 15 o y'a sɔrɔ kulu huwallahu kɛla siɲɛ 10 o 10 kɛla i bɛ sɔrɔ k'ale 15 fara o 15 kɛla donc n'i biri sisan rukuyi la i bɛ subhanallahi fɔ siɲɛ 10 n'i kɔ la wuli i b'a kɛ siɲɛ 10 n'i jiginna rukuyi la i b'a fɔ tasbih bɛ seli cogo min na i b'o bɛɛ kɛ 10 n'i wulila tuguni fatiha nɔfɛ i bɛ fatiha kalan ka ban jɔko 2nan na i bɛna ka na subhanallahi i bɛ kulu walaw kalan siɲɛ 20 sisan n'i y'a kalan siɲɛ 20 tasbih bɛ kɛ cogo min na laada la i bɛna a kɛ ten siɲɛ 15 subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim siɲɛ 15 donc seli lamaga tɔ bɛɛ 10 n'i wulila tuguni i bɛ sigi o la i bɛ sɔrɔ ka tahiya kalan i tɛ salam bila i bɛ wuli n'i wulila sabanan nɔfɛ n'i ye fatiha kalan k'o ban i bɛna kulu walaw kalan siɲɛ 30 i bɛ tasbih nati 15 donc seli lamaga tɔ bɛɛ la a bɛ kɛ 10 donc i bɛna 4nan na i bɛ tasbih kɛ i bɛ fatiha kalan 1 ka sɔrɔ kulu walaw kalan 40 i bɛna tasbih kɛ 15 ka sɔrɔ lamaga tɔ bɛɛ 10 ye cogo min na n'i ye salam bila na n ye n kale ala la n'i ye min fɔ ala bɛ larosi k'a daminɛ sankolo fɔlɔ fɔ 7 ala b'a dayɛlɛ n'i ye min fɔ ala b'a kɛ n'i tilala i bɛ astaghfirullah kɔlɔsi ɲɛ 1 kɛ n'i ye astaghfirullah kɔlɔsi ɲɛ 1 kɛ i bɛ sɔli ala kira kan o de ye ala ka alaya donda ye wa anta babullahi ayumri'in man atahu min ghayriha la yadkhulu ala kira ala ka alaya donda ye maa si tɛ don so in kɔnɔ ala kan fo k'i ka tɛmɛ ala kira kɛrɛfɛ a k'i tɛgɛ minɛ k'i la donc i bɛ don i bɛ taa ala deli ni ala kira de donc n'i ye salatu kɛ ala kira kan donc i bɛ don kɔnɔna la i yɛrɛ bɛ min ka nɔgɔ i ma ni astaghfirullah de ka nɔgɔ i ma o kɛ f'i ka sɛgɛn la ilaha illallah de ka nɔgɔ i ma a kɛ f'i ka sɛgɛn solatu de ka nɔgɔ i ma a kɛ f'i ka sɛgɛn n'i y'a dɔn k'i sɛgɛn kuma se la a datugu i k'i tɛgɛ kɔrɔta mago min b'i la i k'a bɛɛ yira ala la nin su in bonya kɔni tɛ n ka laada ye mais n y'a kɛ bi su in kosɔn ala k'a mago dilan leilatul qadri ala b'a minɛ mais an yɛrɛ ko leilatul qadri i y'a faamu an ko mɔgɔw b'a ɲini witiri kɔnɔna la pour que k'a dɔn an k'an cɛsiri kalo sela a laban in de ma i y'a faamu an bɛ tile 13 la bi i y'a faamu tile 14 an bɛ tile 14 na bi c'est vrai an bɛ tile 14 na bi ala k'a minɛ an ye bijahi rasulullah ala k'a minɛ an ye bijahi rasulullah kalo timɛ ala k'a jira an na an bɛ tile kunun kun ye tile 13 ye an ye émission fɔlɔ kɛ 2nan an nana bi ye tile 14 a bɛ ko sun de bɛ ka digi ala k'a minɛ an ye bijahi rasulullah donc alhamdulillah an ko k'a ɲini n ko 10 laban n ko de ye itqun mina nari an nana yira k'a fɔ n ko k'o garanti yira an na k'o prévu yira an na ala ye leilatul qadri ta k'a bila kɔnɔna la kan hɔrɔnyali ka bɔ tasuma ma ni su kelen mana sɔrɔ ka b'a kan e bɛna mun wɛrɛ kɛ maa min ye leilatul qadri 2 sɔrɔ i si kɔnɔ hali siɲɛ 1 pe e ka taa minɛ lahara ni minɛn'o la ala kira ko ni maa o maa a yɛlɛntɔ a ka minibari sanfɛ a ko amin amin ruya dɔw b'a fɔ k'a fɔ k'a to la kutuba la k'a ye a tɛ a ko amin amin siɲɛ 3 a tilalen
aya fo ko jibrila de nana ma sisan ko jibrila ko ma ko ni maoma ne e boliku yala ka sɔrɔ i masa fila ka bɛ balo la e ma kila ka kɛ do den ka don arijinɛ kɔnɔ la e ka fatu ka kila ka taa lahara jɔrɔ e ka taa don arijinɛ kɔnɔ ko ala ka dimi b'o tigi ko ala ka danga b'o tigi ka mɛlɛkɛw ka danga b'o kan ko ala k'o tigi don jahanama kɔnɔ la ko ala kira k'a fɔ ko amina ala kira ko amina bari sabula ka da kan ala y'o de fɔ masaw wallahi ni masaw la bonya n'an ko k'an da don kuma bɛ yɛlɛma ka taa tɛmɛ wɛrɛ kan ala ka masa bonya ka barika n'a nɔrɔ da an ma an ka hakili to an masaw la ala kira ala k'o kɛ an ka arijinɛ tile a b'an masaw sen kɔrɔ i y'a faamu i y'a faamu donc ko a filanan ye jumɛn ye k'a fɔ ne maa min ni sunkalo donna e ɲɛna sunkalo ka don e ɲɛna ka bɔ e ka fatu e ka tila ka taa minɛ problème dɔ kɔsɔn lahara ko baraji ma sɔrɔ e bolo k'e don arijinɛ kɔnɔ ko disiki sɔn kana ala ka dimi n'a ka danga ko ala b'o ɲɛ kɛ k'i filɛ mɛlɛkɛw b'i danga i y'a faamu ko ala ka maɲuman bɛ b'i danga wa ko ala k'i sɔrɔ jahanama kɔnɔ ko ala kira k'a fɔ ko amina ala kira dun mana fɔ ko amina o tanpɔ sigilen da donc nin dabɔla kama kan an bɛɛ lajɛlen ta den ɲa k'an don arijinɛ kɔnɔ donc fo ni maa min ko k'a ta ka tiɲɛ ne nin sera i lamaga fitinin dɔ i bɛ kunnaja sɔrɔ donc ko n'o kɛra dɔrɔn ko ala k'o k'i la ala kira ko amina donc ala yɛrɛ fɛnɛ ka amina faralen don ala kira ta kan koba ye dɛ donc o b'a yira k'a fɔ anw man ka kulonkɛ la su in kɔnɔ hali n'an y'an maga dɔn ni min fɔra hali ni ma nin bɛɛ kɛ dɔrɔmɛ kelen kɛ sarakati ye a bɛ falen i ye min na i bɛna i seko ye n'i damayira a kɛ i seko ye min ye nafila la a kɛ i seko ye min ye sarakati bɔ la o kɛ i seko ye min ye nafila la o kɛ i seko ye min ye duwawu kɛ la a kɛ i seko ye min ye kuranɛ kalan na i k'a kɛ pɛrɛdi t'a si la a bɛɛ lajɛlen de ye belebele mais ala ye dɔn k'a dɔn ma a ma dɔn k'a dɔn ma i bɛ se min na e k'o kɛ dɔrɔn i y'a faamu kana to su in ka tɛmɛ ten nɔ i ye su caman sɔnɔgɔ sa ne fa su caman kɛla barolankolonw na su caman kɛla yalalankolonw na mais nin su kelen a di ala ma i k'a dɔn k'a fɔ ala ka donba don a ka bonya an ye nin fɔ a ye kunu yan ko ala y'o fɔ musa ye ko wazakirhum bi ayamillahi k'a fɔ ko ka jɔn hakili jigin ala ka don na a kɔrɔ de ka donba ninnu bonya n'i y'u bonya ala ka hɔrɔma de bɛ jigin ala ka hinɛ de bɛ jigin o don ala ka hɔrɔma de bɛ jigin o don pour que jɔn yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ bɛ ɲa sinon o don bonya e ka o bonya bɛ mun se ala ma a bɛ se e de ma a b'e de bonya a b'e de ta ɲa donc an kan k'o don dɔn k'o bonya k'o barikaw ɲini a bɛ juru sara donc ko in kun de ye a kuma sabanan ye min ye k'o fɔ an to o babu kɔnɔ nka an b'a kɔnɔ parce que a bɛɛ ala kira sabu ye ko ni maa min a fɔla ala kira tɔgɔ fɔli ɲɛna sallallahu alaihi wa sallam i banna ka sɔrɔto kɛ ala kira kan k'a fɔ ko sallallahu alaihi wa sallam i bɛ bakili yɛrɛ dɔn k'o y'o bakiliw de ye donc lahara jɔ don n'i fatula ka sɔrɔ ko o sɔrɔto ma ye e ka minɛnw kɔnɔ la ala ka yafa i ma o kɔsɔn ko ala ka dimi bɛ jɔ a b'i filɛ n'o ɲɛ ye mɛlɛkɛw ka danga bi kan ala yɛrɛ b'i danga maɲuman bɛ da ko ala k'i don jahanama kɔnɔ ala kira ka fɔ ka mɛn ala kira ko ami donc an ka jija an kana kulonkɛ nin don su de kama n y'a fɔ n ko n'an ye nafila ninnu seli i bɛ se ka sɔrɔto kɛ ala kira kan n'i ka ɲɛnama bato bɛɛ bɛn sɔrɔto ma i ma perdi wallahi bali e de ye maa bɛɛ lajɛlen da ala kira ko man sɔli alayya maratan sallallahu alayhi wal malaikati ashra mara wa man sɔli alayya والملائكة أشر مرة صلى الله عليه والملائكة 100 مرة ومن صلى عليه 100 مرة صلى الله والملائكة عليه 1000 مرة ومن صلى عليه 1000 مرة صلى الله عليه والملائكة كلهم 1000 ومن صلى عليه 1000 مرة كتب الله بين عينيه براءة من النار bara'atu minan nifaki ko ala b'a sɛbɛn i te fila ni ɲɔgɔn cɛ n ye e bare ka bɔ nafigiya ma parce que nafigi tɛ se k'a kɛ wa bara'atu minan nari ala bɛ tila k'i bare ka bɔ tasuma ma donc kira ka nin hadisa dɔ in nin b'a fasa nin bɔ e bɛ se ka o siɲɛ caman kɛ nin so kɔnɔna la donc i bɛ se ka nin caman kɛ so kɔnɔna la donc ala ka nin saba bɛɛ ka kuma labanw na sisan nɔ k'a fɔ an bɛ kuma laban ni jumɛn ye o de ye witiri minnu na an y'o fɔ an ka hakili t'olu la a witiri fɔlɔ-fɔlɔ o ye tile 23 ye ko ka lailatul kadiri ɲini o kɔnɔ ni 21 ni o ma k'a ye 23 i b'a sɔrɔ a b'o kɔnɔ na a t'o kɔnɔ i b'a sɔrɔ 25 ko k'a ɲini o kɔnɔ wala kelen k'a ɲini 27 kɔnɔ alhamdulillah walima 29 an y'a fɔ n ka anw bɛ bɛn a kan an ka bɛnkan ye min ye n'an tɛna se ka bɔ nin su bɛɛ la an bɛ ka nafila tarawiw seli nin su la nafila yɔrɔ bɛ seli an seko n'an damayira kɔnɔ kala ma kɛ mais nin su kelen an ka dɔnnibaw ka don dɔ ta k'a fɔ bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan kunnaja min b'o la ka se k'a sɔrɔ bɛnkɛla k'a ko 27 o 27 an y'o fana f'i ye kunu yan nɔ k'a fɔ n ko dalili min b'a la k'a fɔ ni lailatul qadri
abe be urufo mima abe be urufo konontoni ma donc o folen do chien o taninga sigil no chien saba sura in konna la o chien saba mugan wolonvla ma donc don bo benaka dalu mun bubulo ka fo kondo sungalo kle mugan wolonvla anga njija ka laben bake ka kume ka saraka bola ali bi doni ba anan nyokonche donc ala ka amusaka no ko anyi ala ko kaka ala yakoso ambi yere fo seki barkada ame bok mala ni yorola wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh bada foli amba dima no de alhaj mukaddam hamidu kulubali yanka wele jabi kunu kana wele jabi bi katlaki kanin kuma soloma nunu ka warwale de kanye ambi fo dante foli mina alhamdulillah Pinal TV jabarani sanfɛ ka jira ka fɔ i ye kumakan fɛn o fɛn mun bɛɛ lajɛlen fɔ nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen ye tan ye i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ yan sisan o bɛ se ka kɛ i ka fɔcogo la maaw t'a faamu nka n bɛ segin a kan todunkan na n'o ye ni maa min sɔlila kira ka siɲɛ kelen ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli ka siɲɛ 10 ni min sɔlila kira ka siɲɛ 10 ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli ka siɲɛ 100 ni min sɔlila kira ka siɲɛ 100 ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ seli ka siɲɛ 1000 ni min sɔlila kira ka siɲɛ 1000 Allahu subhanahu wa ta'ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ jɛ ka seli ka siɲɛ 1000 n'o dun kɛra o ye sogo kisi ka bɔ jahanama ma k'i kisi k'i bɔ nafigiya la fɛn o fɛn bɛ kɛ ka kɛ sababu ye ni k'i don fili sira kan ala b'i kisi ka bɔ ma fo ni ala ma maa mun da kunnadiya kan o kumana n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn ni maa min mago b'i la kunnafoni wɛrɛ la walima walawalaliw la pour que ka se ka avantage ba sɔrɔ wali kelen ka bɔ fili dɔ kɔnɔ diinɛ kɔnɔna na u bɛ se k'i wele i ka nɛgɛjuru siraw la u bɛ se ka nɛgɛjuru sira di maanaw ma alhamdulillah ni maa mago b'i la u ka se k'i lasɔrɔ mashallah garbukɛni sɔrɔmango ni mago b'anw na dɔrɔn an ka orange 77 81 77 81 81 09 09 00 00 bi wolonwula ani wolonwula bi seegin ni kelen fu ani kɔnɔntɔn ani fu ni fu donc malitɛli ni mɔgɔ min mago b'o la 66 66 99 99 89 89 28 28 ni y'a garibukɛ ka numéro ye ni maa minnu mago bɛ alhaj mukadam hamidu kulubali la aw bɛ se ka wele nɛgɛjuru siraw la orange o de ye 77 81 09 00 wali kelen malitel la aw bɛ se k'o ta 66 99 89 28 o kumana an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲumandɔn Pinal TV jabarani sanfɛ réalisateurs ka olu fo monteurs fo ka taa se division ma an ka direction an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn ni k'an ka jamana in karamɔgɔ imamu an bɛ bɛɛ fo ni i tɔgɔ ni jamu ye aw tun sɔgɔlen don aw na Pinal TV jabarani sanfɛ aw ka émission man di n'o de ye spécial ramadan ye aw denkɛ n'aw balimakɛ n'o de Cheikh Mamoud Si ye an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين